diɲɛ tɔnba o tɔgɔ la ko Nations Unies k'i k'a dɔn k'a fɔ ko Mali k'a y'a jira kɛnɛ kan k'a y'a da kan t'a bolo la a tɛ to ma a bolo bilen Amadu Sidibe ale ye nin fasiri i k'a dɔn Arc-en-Ciel kɔnɔ bi Yusu Amadu ka fɔ la a ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn New York n'o ye l'Amérique juguba dɔ ye ayiwa ko Nations Unies n'o ye diɲɛ tɔnba ye olu ka i k'a dɔn kɛnɛ kun sigilen do ye fadenya kɛnɛ min kun sigilen do ye i k'a dɔn bɛɛ k'i ta fɔ anw ka furancɛ fanga maa ɲɛmaa min bɛ nɔrɔbila la waati in na ale de kun bɛ ka jamana jɔyɔrɔ fa ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko o kumana min ye a y'a jira ko Mali kɔni y'a da kan t'a bolo la a y'o o jɛya bɛɛ lajɛlen ma min ye fangabulon ɲɛmaa ye nɔrɔbila i b'a ye k'a fɔ Yusu ko ale y'o jɔ Nations Unies tribune ka kuma min na i k'a dɔn k'a fɔ n'u ko Sogɛli wa nin ta ka jugu Sogɛli Sogɛli kun y'a worobilanji la de kɛ nin taara bɛɛ da wolo k'a yɛrɛ sɔrɔ a barika Ala ye k'u ka fɛfɛla kan kun tɔ si fɛfɛla a ma kan kun lebuna ye o kumana Yusu fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko Nations Unies tribune na min y'an ka furancɛ fanga maa ɲɛmaa ye n'o ye fangabulon maa ɲɛmaa ye lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ko wolomasiri taba k'a ma i k'a dɔn i tɔ to ko ye fɛn min ye i k'a dɔn a ye kuma basigilenw ani i k'a dɔn kuma sabatilenw kuma minnu n'i k'a dɔn wulibaliw don a y'olu damanda de fɔ sa ka bɛɛ lajɛlen ɲiyɔrɔtani di ma kelen kelen k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gasi ye a ye ɲiyɔrɔtaniw di cogo di a ye ɲɛfɔliw kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn kow taabolo ma a ka ɲɛfɔliw kɛra maliden yɛrɛ wolo bɛɛ lajɛlen munafan ye a kɛra bɛɛ lajɛlen munafan ye wa a kɛra i ko an de kumakanw don a da ka taa Yusu i b'a ye k'a fɔ k'a ye ɲɛfɔliw kɛ a ye i k'a dɔn sangani n'o ye miniti ye o 34 a y'o de kɛ kuma la nka a kɛra i n'a fɔ ko lɛrɛ kelen kɛra kuma la wa a san kelen mankutu de bɛ a ye san kelen mankutu de kuma fɔ nin Maïga bɔra yen Maïga nana bɛɛ lajɛlen den ci u ɲɛ kan ye Yusu fɛn min ye k'a dɔn a ye malidenw hakilina fɔ a ka ɲɛfɔliw la i k'a dɔn sangani n'o ye seconde o 34 nka min ye lieutenant colonel Maïga ye a ye ɲɛfɔliw kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka tila ka i k'a dɔn ɲɛfɔliw kɛ ka bɛnkanw k'olu kumaw fɔ ani fɛn caman wɛrɛw a ko min ye i k'a dɔn waati dɔ la ko diɲɛ tɔnba maa ɲɛmaa dɔ bɔra kumasiraw kan kunnafoni cɛrin siraw kan n'o ye Nations Unies a maa ɲɛmaa dɔ ye ko secrétaire général Antonio Guterres i k'a dɔn Yusu ko a y'o ka kuma a y'o ta ni ka jaabi di o ma jaabi gonima min y'o tɛgɛ jeni kosɛbɛ Guterres a ko i k'a dɔn ko u jigi tigɛra a ka jɔsen na jɔsen min n'a y'o ta Mali i k'a dɔn ani kɔnɔwari cɛ gwɛlɛya min n'o bɛ i k'a dɔn wolomasi taba 46 ko fɔ minnu b'an bolo yan k'a ye jɔsen min ta a la k'an jigi tigɛra a la fɛn min ye i k'a dɔn ko wolomasiri taba minnu bɛ anw fɛ yan ko Antonio Guterres k'ale tɛ kiritigɛla ye a tɛ sariya tigilama ye janko k'a fɔ k'a bɛ nin ko jalatigɛ k'a dɔn ko tɛ nin na nin t'a ka ko ye o kumana a y'o jira o la a y'a jira a la fana k'a fɔ ko kumana ko a ka i k'a dɔn jɔsen ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min don ko a ye kiritigilamaw ka jɔsen ta k'a sɔrɔ a t'o ye wa a dɔn ko tɛ nin na ko nin t'a dala kuma ye a y'o jira o la k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kiritigilamaw ye n'a ma ɲɛ ko Mali a marakɛbaw ye a ko to olu bolo ka ban ko i k'a dɔn Nations Unies secrétaire Gwanza ale tɛna se ka na o ko jalatigɛ kiritigilamaw nɔ la o kumana a y'o jalatigɛ k'o di o ma ye o kɛra o ɲiyɔrɔtani ye Yusu i b'a ye k'a fɔ a ko Mali an bɛna ale ka kuma in jateminɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'an sɔnni sigi a ko kan an n'an ka taabolo n'an ka sariya hukumu kɔnɔna la k'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ a ka taabolo in a ma anw diya ayiwa min ye Niger président ye cɛnin min bɛ yen nɔ n'ale yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi Mali kama ko Basumu wa Basulu de ale n'ale kuma na ale bɛ Mali bɛɛ de tɔgɔ Mahamadu Basulu wa Basumu de n t'a dɔn Basulu don wa Basumu de a jamu ko Basumu Basuma Basulu Mahamadu Basumu a y'o ta ni k'o fana mada a y'o ta da segere kɔnɔ k'o d'o ma min ɲɛ kɔnɔ wari i k'a dɔn k'a fɔ Vieux Ɲamakuji Alassane Ouattara a y'o ɲiyɔrɔtani suma k'o d'o fana ma k'a sɔrɔ kumaw ma kɛ ni gɛlɛman ye koyi bonya yɛrɛ fana kɔnɔ premier ministre n'o ye lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ye a ko Alassane Ouattara n'o ye Ado ye k'ale bɔra ka kumakan minnu fɔ k'a ɲini i k'a dɔn k'a fɔ ko i k'a dɔn wolomasiri tabaw k'olu ka kalata kɛ a nɔgɔnin fɛ ko k'o kɛ waati fɔlen
bɔlen na o t'a ka kuma ye k'a ye i k'a dɔn Ado n'o ye Alassane Dramane Ouattara vieux Ɲamakuji a y'o furan kosɛbɛ a ko i k'a dɔn jogojuguya min n'a y'o ta k'a ka jamana sɛgɛrɛ ka manda sabanan ko ŋanamu k'o bamayɛlɛma a y'o kisɛ wɔrɔ k'o da o fana tɛgɛ o ka ŋanamu n'a ka bamayɛlɛma ko nin ye jinɛmuriya dan de ye koyi ka i k'a dɔn k'i yɛrɛ dribble ni ballon ye ka tila ka ballon garder ko Alassane Dramane Ouattara y'o de kɛ vieux Ɲamakuji o ɲirɔtani sumalen k'o d'o ma o kumana a y'o jaabi fɛn min ye Basulu o ka nɛni min bɛ ta ka malidenw sɛgɛrɛ anw ka jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen k'o buruja tuma bɛɛ a ye Basumu ɲirɔta d'a ma a y'a jira k'a fɔ k'o yɛrɛ da ka ca o nɛn bɛ pilɛ k'o yɛrɛ tɛ Nigériya jamanaden ye ko yɛrɛ wolo tɛ ko Libika don la hawla wala quwwata bɛɛ si na f'i ye ko danbe ni fɛn min b'a anw ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya la a t'o dɔn ko ale ka nin mɛn maa da o ma ko ale sigalen don a ka Nigériya ko Nigériya tɛ ko Nigérien tɛ a ye Basumu o ɲirɔtani suma ka d'o ma k'o si fɔ o ye o kumana min ye i k'a dɔn lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ye a ye i k'a dɔn k'a fɔ ko kuma minnu n'a y'olu ta k'u mada a ye i k'a dɔn Basumu o si fɔ o ye waati min na k'o ka taabolo min filɛ a n'o ka wuli ka jɔ n'a ka i k'a dɔn ŋaniya min talen don ka jamana sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ale sigalen b'o kan i k'a dɔn Nigériya jamanadenya yɛrɛ la ko Nigériya jamanaden tɛ a ye macaroni tobi Palma gatigi foroko spaghetti a y'o fana ɲirɔta d'a ma Bakɔrɔ cɛ Manuel Macaroni a y'o ɲirɔta d'a ma a y'o fana tani suma k'o d'o ma i k'a dɔn bonya kɔnɔ a ko u k'a dɔn k'o wulila sɔgɔmada kelen ka ŋaniya sira a yɛrɛ ma i ko ale sago de bɛ diɲɛ na fɛn min y'a ka wolomasiri tabaw ye k'olu n'o salo ka bɔ anw fɛ Mali la yan barikantani ani k'a dɔn a nɔna wɛrɛw ko u n'o sama ka bɔ anw fɛ yan k'a y'o hakilina min ta k'o ye ka muru de turu Mali kɔ la o kumana ko Mali maa ɲɛmaw k'a ye muru turu an kɔ la ni Sogɛli ko k'u y'an to pani na k'an labila nin ko kɔni k'a ye muru de turu an kɔ la o tumana min bɛ tali kɛ i k'a dɔn marisi kalo tile 26 nata kan 2024 Yusu k'i b'a ye k'a fɔ k'a y'i da don o la a ko k'u ko fanga ka segin civiliw ma ka fanga segin a cogo kɔrɔ la k'o bolo dara kabanko ye min ye i k'a dɔn kabi utu kalo 2020 san ni Mali i k'a dɔn k'a fɔ a ye wulikajɔw kɛ o ko la furancɛ fanga sigira 26 marisi o de bolo dara i k'a dɔn taabolo y'o jira k'a fɔ ko 2024 ko kalata bi kɛ wa min ye furancɛ fanga ye o ka ko bɛ dan ye ka ko sigi civiliw ma a nɔ la k'o baaraw bɛ senna ka ban ko o misali fɔlɔfɔlɔ dɔ ye jumɛn ye ko min ye i k'a dɔn k'a baara bɛna kɛ assise nationale de hukumu kɔnɔna la malidenw yɛrɛ sigira ka kuma ka min bila sen kan ayiwa ko min bɛ furancɛ fanga maaw ko fɔ k'u y'u kandi k'a fɔ k'u bɛn'o ko baara bolo da hakaja min ye i k'a dɔn u ni CEDEAO cɛ u ye i k'a dɔn ko baara boloda cogo fila de fɔ k'u bɛna kɛ o cogo la ka jamana sariya min ye i k'a dɔn a foroba sariyaw a n'a ko taabolo k'olu lakile yanni i k'a dɔn kalata yɛrɛ ka kɛ sabu mankan bɛɛ bɛ kalata in de nɔfɛ n'olu lakilenna kalata bɛ sɔrɔ ka kɛ k'o ye i k'a dɔn u y'u kan min di CEDEAO ma ye ayiwa fɛn min i k'a dɔn ko belebele kɛra o ko la Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko para belebele kɛra o ko la kaban ko min ye i k'a dɔn sariya tara min bɛ kalata sariya ko fɔ ko loi électorale k'o bilala sen kan fo ka tɛgɛnɔ bila kɛ o la ka tila ka jɛkulusigi sen kan min bɛna kalata koɲɛw ɲɛnabɔ ko i k'a dɔn autorité indépendante de gestion des élections k'o fana baaraw daminɛna o ko fana bɛ sen na wa o taacogo ka ɲi kosɛbɛ Mayiga ye nin bɛɛ fɔ Nations Unies tribune na ye a tilala ka mun da o tulo kan a y'a jira k'a fɔ ko min ye k'a dɔn o ko ninnu baaraw bolodara o mɔgɔw bɛ ka sugandi wa o ko bɛ ka taa cogo min k'o bɛ ka kɛ tiɲɛ ani jɛlenya kan ayiwa ko malidenw olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ o kulu kɔnɔ maa ma to kɔ maa ma kɛ i k'a dɔn bolokɔfɛtɔ fɛn ye ko min ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw kɛlɛli ko ye sa Mayiga y'i da don o fana na k'a fɔra ko jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ko olu kɛlɛ ayiwa k'o kuma ko n'o yɛrɛ an ser'o yɔrɔ ma a bɛɛ bɛ tiɲɛ ye koyi k'a sabu kɛ ko Faransi olu y'u ka wolomasiri tabaw wuli ka na k'u bɛna anw dɛmɛ k'an ka lakana sabati ko i k'a dɔn k'a fɔ k'o lakana ko yɛrɛ tɔ kɛra balibɔ ye anw bolo ayiwa ko min ye i k'a dɔn ŋɔnijugu min bɛ anw sen na bi k'o de y'i k'a dɔn lakanako ye ani min ye ko accord d'Alger o ko ka sigi sen kan ni hakili ɲuman ye ani taabolo ɲuman ye fɛɛrɛ ɲuman fana kɔnɔna la a labanna ka mun fɔ k'o ye i k'a dɔn furancɛ fanga yɛrɛ maa ɲɛmaaw fana hakilina ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'o bɛ basigi sira de taama ko basigi ɲinini sira ko o ye olu ka taabolo ye a ko
wɛrɛw la ani ka dɔn Mali yɛrɛ dugu wɛrɛw la ko min y'an sigi ɲɔgɔn jamanaw ye ko gɛlɛya minnu b'u kan yen nɔ k'olu ma ɲinɛ o kɔ koyi nka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ bɛ ka tigɛ min ye furancɛ fanga maa ɲɛmaw fɛ ani malidenw fɛ cogo min na ninnu bɛ lahala jugu min na u bɛ se ka bɔ o kɔnɔ ani ka dɔn fɛn min y'u se n'o sabatira n'o ye lakanako ye u ka sigi ka n'u sigiyɔrɔ la ka na badabada sigi daminɛ k'o de ye hami belebele dɔ ye min baaraw fana bɛ ka kɛ wa u bɛ ka kɛ dɔgɔdɔgɔnin na ha ka diya ko jamana yɛrɛ ka latigɛ k'o gulon bɛ nin ko ninnu taabolo la min ye premier ministre ka fɔ ye a y'a jira ko Mali bɛ yɔrɔ min bi b'a ye k'a fɔ ko a ti jɛn n'a ye tun de maa si kana walanda di anw ma k'an ka latigɛ taabolo kɛ n'o ye maa si tɛna walanda d'anw ma k'an ka mara kɛ n'o ye tun a y'o de jira u la ka tila k'a jira k'a fɔ ko Mali y'a da k'an taabolo la o kumana k'a ti jɛn ni maa si ka manamanakan ye ka tila k'a fɔ k'i bɛna diyagoya kamisoleni don anw kana n'i ka hakilina taabolo ye k'a ti jɛn u an ti jɛn n'o de ye tun an da kan k'an y'a ta an bolo la wa an y'o ŋaniya siri o ye maliden yɛrɛwolo bɛɛ lajɛlen fana hakilina ye an bɛ don min na i ko bi Amadu Sidibe ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye anw y'a bɔ arc-en-ciel kɔnɔ u ka bidon bɔli don ni mankutu fana digira faden na o fana ye digira dɔw la tun Sonjata e cɛ kuma dɔ fɔ a ko i bɛ doromadɛ ani ɲamɛ sugu dɔw don ɲamɛ kɔkuru fila in kɔkuru fila ani ɲamɛ dɔw bɛ kɔkuru kelen ko kɔkuru kelen ɲamɛ bin na k'o mana yɛlɛ kɔkuru filatigi la o tɛ kuruko da ye o tɛ kuruko da ye o tɛ turajɛ manda kɛ ka jamana fo ka taa fagalen ni fo ka maaw ni bɔ o ko kama e bɛ tila ka mun fɔ démocratie ka bamayɛlɛma kɛ ka tila ka i ka fanga sinaw gɛn ka bila diɲɛ ɲɛfɛ a banna ka dɔw minɛ ka t'u di diɲɛ ɲɛna ka t'u lebu kiribulon kɔnɔ jo tilala ka d'u ma a banna e ti maloya sa Ala ka ŋuna diya sibantɔ tɛ ladilikan mɛn Moro min ye hali bi an ka tɛmɛ ni Fatiri Fatiri n'an tɛmɛna n'a ye min ye Maître Muntaka Tall bolimasiri taba maa 49 minnu n'olu minɛna an fɛ ni muso 3 bilara min ye a ka dɔn ko nin ko in kɔni ni Ala sɔnna ma nin ko in a bɛ ban koyi a bɛ ba bɛɛ lajɛlen ka joga nka Moro a ka dɔn min ye maison de la presse ye Maître Muntaka ale ni kunnafoni dike min ye M5 RP Sini faso yiriwatɔ min ye aw ka dɔn mercenaire kɔrɔwarikaw min ye maa minnu minɛna i ka dɔn ni muso 3 kana bilara min ye an ka malidenw ye olu kɔni ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a jira k'a fɔ n'an ma ɲa nin kɔ aw ta b'an bolo an ta minnu b'aw fɛ n'u ta bɛ ka u boli k'u sigi ni k'a lajɛ k'u bɛ dafiri lase jamana ma Moro ko a y'olu tigilamaw bila ka na d'a ma Moro ko Muntaka Tall ka fɔ la min ye aw ka dɔn an ka jamana ɲɛmaa de y'o fɔ dɛ min yɛrɛ kɛra ale dabali banyɔrɔ ye o ye Mali ka a farafina min ye anw ka fanfɛla ye anw k'an ka koso n'an ka kasaw cɛ ni ka taa New York k'a fɔ k'an bɛ taa CEDEAO kungo fɔ ye Moro ko ye maa dabali ban o ye aw ka dɔn jɔna yɛrɛ de ka ɲɛsin farafina min ye aw ka dɔn farafina yɛrɛ ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn Maître Muntaka Tall ale kɔni a kumana k'a fɔ aw min ye nin ko min filɛ nin ye min ye aw ka dɔn CEDEAO maa kɔni olu ta kɛmɛ aw ka dɔn ta sidɔn a ko la dɛ min ka dɔn nin ko ye mercenaire ivoirien ko minnu minɛnen don min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn ale kɔni ko a ko bɛ ko kiiri tigilamaw ka bolo kan min ye ni ko donna kiiri tigilamaw ka bolo kan maa wɛrɛ ka kuma kun dɔw labilen o de fɔra Anthony Guterres ye o banna ale b'a fɔ ko mercenaire tɛ a banna ale ye kiiri tigilama ye a b'a ɲɛdɔn a banna Maître Muntaka Tall a ko Mali ye jamana de Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo wa min ye Mali kan ka ni bonya ye o kuma aw ka dɔn ko munna u y'a lajɛ k'a ko ta ka taa da CEDEAO tulo kan ko ka sɔrɔ aw ka dɔn a ko ta ni ka segin a tun bɛ Togo maaw de bolo ayiwa ale ko fɔlɔ ko k'o bila dans l'immédiat sans délai ŋanamu ɲɛda kɛnɛ ko ndolanci kɛnɛ cɛkɔrɔba an b'a da redresser jɔnni cɛkɔrɔba jugu kɛ vieux ɲamakuji Moro min ye aw ka dɔn k'a bɛ Togo bolo min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko aw ka dɔn k'a fɔ ko k'a bɔ Togo bolo ni k'a ko lata ta k'o ye k'a ko lata sira wɛrɛ fɛ min ye Maître Muntaka Tall ale y'o fɔ tuma min ye aw ka dɔn 26 mars kɔnɔ Musa Mara n'ale ye premier ministre kɔrɔ ye i ka dɔn ale Mali ni Côte d'Ivoire cɛ a ka lajɛ ko Musa Mara ancien premier ministre du Mali à propos de la tension Mali-Côte d'Ivoire, le Mali
en sortira perdant. O y'ale ŋaniya ye wa o ye. A ko Mali bɛ perdu a ko la dɛ. Ale ma taa an perdu Kidali ya. Perdu fɔlɔ la nin na. Mais BBC ma taa an perdu Kidali ka maaw faale kɔsɔn ye wa. Perdu ma fɔlɔ nin na o k'a ka co an ka tɛmɛ an ka taa. Moro min ye après ministre kɔrɔ Musa Mara ale kɔni y'a jira ka min ye radio so min bɛ yen n'o ye BBC ye i ka dɔn k'ale b'a jira an ka gouvernement fɛ. Ka radio de la. Awɔ ko an ka gouvernement fɛ min ye aw ka dɔn k'a lajɛ k'u ka sira politique dantɛmɛ wale kɛma. Moro aw ka dɔn ni min filɛ nin min ye Côte d'Ivoire aw min ye ani Mali i ka dɔn aw min ye ko ale bɛ ɲininkali kɛ ko jɔnni ka nafa b'a la a ka dɔn ko Mali dɔrɔn de bɛ bɔ nin na Mali perdile a ko la ka sababu kɛ mun ye min ye aw ka dɔn an bɛna jeli bila an yɛrɛ la jeli min n'an tɛ se k'a furakɛ a ye nin fɔ BBC de kan. O y'ale ŋaniya de ye a tɛ kɛ ten n'o tɛ ale taara joli jugu min datigɛ Kidali an filɛ o de kɔlɔlɔ kɔnɔ hali bi Musa Mara a kɛra bɛɛ ɲɛna a ma mɛn yɛrɛ. Awɔ a ma taa dondoli ɲaga ci ka kan ka Kidali hali duguni tɔni min b'an bolo o bɛɛ ma minɛ an na ka maaw nin bɔ ale nɔfɛ a tilala ka n'o ko nin dafasa gɛlɛya lajɛ ale mara de y'i jɔ diɲɛ ɲɛna yan nɔ ka pankurunko jalatigɛ k'a sɔrɔ a dɔnko t'a la ale k'i da de sa k'u da de mɔgɔ caman bɛ olu man ka kuma Mali ko la anw yɛrɛ b'a dɔw deli olu k'u da de ten sa parce que olu ka kuma in tɛ kɔ tigɛ bilen a bɛ maa dusu cɛ olu ye fanga in kɛ ka tɛmɛ a tɛ kɔ tigɛ bilen olu ye fanga in kɛ ka tɛmɛ Mali ka perdi o y'a ŋaniya de ye wa a tɛ kɛ ten jɔnmaya kɛra Mali la kɛ. Ninnu nalen ale ye mun fɔ min y'a ye u minɛ n k'u sera yan an taara u minɛ kɔnɔwari yan ayi mun y'u se yan ale b'o ɲɛdɔn wa ayi mun y'u se yan ale sen b'a la wa walama a dɔnko b'a ko la de ayi ale bɛ perti fɔ cogo di k'a sɔrɔ kiri ma tigɛ a bɛ fɛn dɔ kalama la Ala k'an kunnaja amina yarabi kunnagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ Ala k'an k'o ye e ni hɛrɛ ye wa Ala k'an kunnaja anw filɛ olu ka kɔlɔlɔ kɔnɔ nin ye Mali filɛ olu yɛrɛ politikimaw de ka kɔlɔlɔ kɔnɔ filɛ a bɛɛ n'Ala cɛ fɛn dɔw tiɲɛ fɔ kuma sera koyi dɔw yɛrɛ bɛ olu kana kuma bilen an ka ɲɔgɔn mago to quoi i y'a faamu wa n'o tɛ Kidali ma bɔ an kɔnɔ dɛ a y'i kati gɛlɛya Sumeli Bobo Mayiga Ala ka hinɛ a la a y'a faamu o seginna sira la ale de y'a yɛrɛ kɛ cɛ ye ka taa maa minnu denw ni tora o ma b'u kɔnɔ fɔlɔ a k'a kuma cogo dɔn Ala k'an kunnaja ni sɛbɛn a ye nin bɔ hali bɛ perdi cogo di kana bi an ka tila ka perdi ni kabako kuma dan di BBC kan Ala k'an kunnaja Tɛmɛni Fasiri n bɛ tɛmɛ ni Fasiri ye Yusu ni ko n bɛ tɛmɛ ni Fasiri ye min ye k'a dɔn Mali a bɔnkamalenw i b'olu dɔn wa Ɛgiliw don bɔnkamalenw olu kɔkɔrɔmadon jɛkulu i k'a dɔn Yusu u y'u kan bɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn k'u na dakabanako ani kabako lamaga garadenw na bi tuguni k'a sabu kɛ i k'a dɔn Mali i k'a dɔn a ka bɔli o bɔli min ye i k'a dɔn Ɛgili a lafasa jɛkulu min bɛ yen n'o ye INASAM ye INASAM olu kɔni tɛ to kɔ a ko la cogo si la a bɛɛ i k'a dɔn Seginɛdɛma n'a ka jamakulu ko fɔ k'u na kabako lamaga garadenw na bi fana hakaja min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn minisiriso ye o ka wuli ka jɔ min bɛ i k'a dɔn funankɛnu ani k'a dɔn farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ɲɛnabɔ ayiwa k'u b'olu kɔkɔrɔma don ka bɔnkamalenw kɔkɔrɔma don hakaja ko Mali yɛrɛ i k'a dɔn a jalatigi bɔnkamalenw ka jalatigi n'o ye kapitɛni ye Hamari Tarawele k'o ye i k'a dɔn bonyamasegin min kɛ ka ɲɛsin olu ma k'a bɛn n'u ka kalifa ma hali k'u nisɔndiyara ni Hamari Tarawele ka kuma ye n'i ye bɔnkamalenw ka jalatigi ye k'olu tanu ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko tanu k'a dɔn k'a ko olu n'o ka kan k'a sabu kɛ ko Mali ni Zambi ka ɲɔgɔn kunbɛn min kɛra ko min ye bɔnkamalenw kɔkɔrɔmadon jamakulu ye k'u ma to kɔkolo ye Yusu u taara fa bɛɛ lajɛlen kɛ gintan ye ka bɔnkamalenw ka dusu don la ni k'u galabu k'a cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'olu ka i k'a dɔn kɔse n'o ye jalatigi fana ye Défenseur international Hamari Tarawele n'ale ye u ka jɛkulu n'o ye INASAM n'a y'olu tanu k'olu waleɲuman dɔn k'a fɔ k'u jɔda bonyana olu ka sebaaya la kosɛbɛ k'o tɛ ko kura ye wa olu n'o dabila dɔ de bɛ fara o ka fɛn tɛ bɔ a la wa ko kapitɛni n'o ye Hamari Tarawele k'a ka o tanu k'o jara olu ye hali min ye maa ɲumanba tɔgɔ la n'o y'i k'a dɔn k'a fɔ Sulemani Jabate o tɔgɔ la i k'a dɔn Seginɛdɛma ale ye bonyamasegin foli kɛ ni k'a ɲɛsin Hamari Tarawele ani bɔnkamalenw bɛɛ lajɛlen ma Yusu ka tila k'a jiru la k'a fɔ k'olu ka kɔkɔrɔma don k'i k'a dɔn k'a fɔ ko cɛsiri ani i k'a dɔn wulikajɔ k'u tɛ kɔtigɛ olu bolo ko min ye i k'a dɔn Hamari ka bonya in ye
ka jara olu ye kosɛbɛ nin kɛra Seginɛ Demba ale ka kuma ye min ye UNASAM olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la maa ɲɛmaa yɛrɛ tɔgɔ la n'o ye Sulemani ye o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ min y'i k'a dɔn UNASAM maaw ye u ye i k'a dɔn k'an bɛɛ datuguni k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn bɔnkamalen olu ka bɔli fo ka sebaaya sɔrɔ k'u kɔkɔrɔma don fɔ sebaaya ka k'u ta ye k'o y'olu ka ko ye wa i k'a dɔn u bɔ o bɔ o cogo kelen don hakaja min ye i k'a dɔn k'o bɛ san caman bɔ sa min ye i k'a dɔn Mali an ni i k'a dɔn maa wɛrɛw kun ma ɲɔgɔn sɔrɔ yan badenya ndolaci la fɔlɔ k'o dɔ natɔ don o kan ka kɛ an fɛ yan bi ntɛnɛn wula tile in na ko bɔnkamalenw k'i k'a dɔn kɔkɔrɔma donni k'u k'u sigi n'a ye k'a fɔ k'u nata kabako ani dakabanako lamaga garadenw na tuguni hakaja bi ntɛnɛn wula tile fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o kɔni k'o na kɛ i k'a dɔn gindanba ye 26 mars la tuguni bɔnkamalenw olu kɔkɔrɔma donni Seginɛ Demba ko k'a bɛ foli bila jamana maa ɲɛmaaw ma min ye i k'a dɔn ndolaci o ko ɲɛnabɔ jɛkulu ye o maa ɲɛmaaw ka taa se an ka furancɛ fanga maa ɲɛmaaw ma k'olu bɛ ka cɛsiri min kɛ farikolo ɲɛnajɛ ko la bakurunba la k'a dogolen tɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye i k'a dɔn an ka jɛkulu minnu n'o ye i k'a dɔn ka sélection nationale ye k'u bɛ ka baara min kɛ k'o fana yelen don o dɔnnen don o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ foli kɛ Asimi Goita n'a ka jamakulu ye ka foli kɛ i k'a dɔn furancɛ fanga maa ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ye hakaja min ye i k'a dɔn kɔkɔrɔmadonna olu tɔgɔ la Mali i k'a dɔn a bɔnkamalenw k'a y'olu bila i k'a dɔn lahala minnu kɔnɔ k'a bɛɛ i k'a dɔn lahala ɲumanw ye cogo min na u bɛ se k'u ka baara kɛ hakililatigɛ ani damu kɔnɔna la k'o fana baara minnu tara ka ɲɛsin olu ma furancɛ fanga maa ɲɛmaaw fɛ ani Mali maa ɲɛmaaw yɛrɛ fɛ janko farikolo ɲɛnajɛ ko ɲɛnabɔlaw fɛ k'u b'o olu t'o tani don juru la Seginɛ Demba a ko k'u b'a jira i k'a dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ ko furancɛ fanga maaw ni ba a bɛɛ lajɛlen de dɛmɛni kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye i k'a dɔn ndolaci ye k'u y'u jɔyɔrɔ fa o la kosɛbɛ ale Seginɛ Demba a n'a ka jamakulu bɛ layidu di k'a fɔ ko min ye bi wula tile in fana ye k'u nata kabako lamaga i k'a dɔn 26 mars la garadenw kɔni i k'a dɔn k'a fɔ k'a na kɛ gindan ye yen bi yaasa ka bɔnkamalenw k'u kɔkɔrɔma don SSK ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye an y'a bɔ essor kɔnɔ Yusu ka bidon bɔlen don Moro an bɛ taa sugu la o kan kɔni an bɛ tila ka na Masaba Cogo Ablaye Mayiga Burumuso Mariam Jalo Mayiga an b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye an ka cɛkɔrɔba an bɛ ɲa fo y'a fɔ Kayiba Jabate cɛkɔrɔba k'a ka dugawu kɛ jamana ye Moro ka Vendela kumana dɛ Vende olu de kumakanw bɛ sabati o a bɛɛ kɛra u ɲɛna a bɛɛ kɛra u ɲɛna an ka cɛkɔrɔba n'u ye min fɔ de lɛgɛsɛ ye dɛ an bɛ ɲa n'o tɛ a bɛɛ kɛra u ɲɛna Kayiba Jabate ani Mama National Jayi Sibi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Kayi Moro ko bɛɛ lajɛlen kɛra ninnu ɲɛna a barika Ala ye Ala k'an kunna diya hali bi Ala ka si d'u ma Ala k'u mɛn an kɔrɔ an ka taa sugu la bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ an ka taa sugu la o kan inshallah o ka kɛ kunnafoni n'an don n'a kɔnɔ min ye an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye le témoin awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ an ka douaniers Moro awa min ye u ka wulikajɔ Moro o bonyana kosɛbɛ min ye awa k'a dɔn fasiriba kumanen don koyi min ye Abdramane Keita a ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ k'a fɔ awa min y'an ka douaniers kɔni sanga ani waati olu kɔni b'a la awa sanayɛlɛn bɛ sɔrɔ cogo min na min ye hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya taara k'an sɛgɛrɛ CEDEAO maaw fɛ waati dɔ la awa n'u ye embargo k'an kan min ye o wulilen kɔ min ye an ka douane tigilamaw olu kɔni wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa awa da dumunifɛnw ani maa mago ɲɛ fɛnw olu bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo min nɔgɔya sugu bɛɛ lajɛlen la sango ta gɛlɛyaba min bɛ diɲɛ seleke naani jamana bɛɛ lajɛlen ka bi n'o kɛ n bɛ sababu ye min ye aw k'a dɔn ka sɔrɔ aw k'a dɔn ka ɲɔngiri dɔɔni o ti dɔwɛrɛ Rusiw ale ni Ukraine olu ka mankan bɛ sen na Moro ja Rusiw puissannen don a banna anw t'a dɔn ko diɲɛ nunjuru yɛrɛ bolo ko ja diɲɛ balo n'a anti ko bɛ gulon bɛ olu la ni nin tɛ a banna n b'a f'i ɲɛna cɛw mana fere ɲɔgɔn sɔngɔ la dɔw ka bulonda ye nimisa ye dɛ a banna an ka taa Moro awa min ye an ka douane min ye awa k'a dɔn walasa da dumunifɛnw jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ gɛlɛya ma y'a la Moro olu kɔni bɛ u niyɔrɔ caman bi min awa k'a dɔn ni an ka jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ ka awa k'a dɔn jɛɲɔgɔnma ye o de kɔnɔna na awa k'a dɔn i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la awa ni wulikajɔ fɛn fɛn kɛra i b'a ye k'a fɔ awa douane maa ɲɛmaa
ɲɛma fɛn fɛn bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se a dugumamaw ma bɛɛ lajɛlen y'i yɛrɛ di bɛɛ lajɛlen y'a dɔn jamana bila sanfɛ bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ n jɔyɔrɔ ka bɔ jamana ko la Modibo ko kɛra sababu ye k'a dɔn awa min ye douanier ye i k'a dɔn awa min ye gɛlɛya kɔnɔna na o bɛ baara la covid-19 o nana o ma dogo maa si la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye embargo min n'o surula an kan min ye aw ka dɔn o ma dogo maa si la nka bɛna ta anw ka awa min ye wolomasiri tabaw n'o ye awa sɔrɔ wolomasiri tabaw ye Modibo aw ka dɔn u y'u jɔ nin yɔrɔ finko ye nka kɔsa in na i b'a ye k'a fɔ awa ni douaniers olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ni k'u ka jabala kura o dayɛlɛ o jabala kura direction générale Modibo aw ka dɔn a dayɛlɛla maa min fɛ sa n'o ye an ka jamana ɲɛma Asimu Koyita ye min ye ani minisiri min bɛ yen n'o ye sɔrɔ minisiri Alfuseni Sanu Modibo ani gouvernement maa caman o de kɔnɔna na aw ka dɔn min ye an ka fanga ka yɛrɛma hɔrɔnya tali la u nana ka na aw min ye maa min bɛ yen n'o ye directeur général Amadu Konate Modibo aw ka dɔn u nana ka na aw min ye jɔnjɔn ta ka d'a ma min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la chevalier de l'ordre national. A fana kɛra sotigi ye chevalier de l'ordre national directeur général Amadu Konate Modibo aw ka dɔn tiɲɛ jɔnjɔn fila de sɔrɔ tile kelen wa dɔgɔkun kelen ayi u y'o de ta ka d'a ma jɔnjɔn fila ɲɔgɔn fɛ a n'a ka wuli ka jɔ kɛlɛ sotigi ani ba ye baara min kɛ o don u ye jɔnjɔn ta ka di awa douane baarakɛla dɔw ma nka o jɔnjɔn a bɛ komi a taara ka da ale de ma bawo douane baarakɛla bɛɛ lajɛlen b'ale ka mara minnu ka wuli ka jɔ bonyana olu de ye ale de ye olu ye a banna Modibo min ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen directeur des grandes entreprises ani impôt Janga Fall Modibo u fana y'ale kɛ min ye chevalier de l'ordre national Modibo aw ka dɔn ale kɛr'o ye o tuma an b'a fɔ n ko awa min ye an ka maa ɲɛmaw ye hali bi an bɛɛ lajɛlen k'a timinandiya min b'a to aw ka dɔn jamanadenw gɛlɛya min bɛ yen an bɛ se k'a latigɛ k'a latɛmɛ k'a sɔrɔ an ma awa kɛ ni ko wɛrɛ ye Yusu nin cogo de don yanni i ka dɔn maa to a ka sa ka pembenkuruba d'a kan o b'a sɔrɔ a bɛ yɛrɛ ɲini na i b'a da ɲɛnama ma galabu tɔw ka fiyɛ a la ka taa fɛ o misali tɔw fana n'o ta ni ka i k'a dɔn dusu ta ka baara kɛ ko ɲuman na a banna min ye i k'a dɔn Siginɛ Demba olu tɛ lafasali jɛkulu ye Bɔn Kamalenw tɔgɔ la an ka musokɔrɔba dɔ bɛ yen ko Bintu ne yɛrɛ den don Bintu olu ye fédération maakɔrɔbaw de ye minnu ni fédération yɛrɛ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an ka farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ dɛmɛ a banna k'a fana jansara a banna bonyamasegin kɛra a fana ye an ka musokɔrɔba kɔni a banna Bintu kɔni fédération Bintu ko a fana jansara ala ka k'a nafa la yarabi yamma ala k'an kunna bonyamasegin kɛra a ye hali Yusu kunnafoni an bɛ tɛmɛ n'a ye n'an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye an bɛ don 26 mars kɔnɔ Bɔkari Sangare ale kɛn bɛ ka nɔbila kɛ ko Dakan tɛ kalo ye koyi i k'a dɔn k'a fɔ Yusu ko Dakan Bɔkari kɛn bɛ ka taa n'a ye Dakan kɛnɛ kan bi Sangare Bari a ko fɛn min ye nin ye maa dɔ ye k'a furulen don a bɛ san 4 bɔ i k'a dɔn Sikaso sigi la MT jula don wa ale y'a sogo doni ka na Bamakɔ ka na hinɛ ɲini ka dɔ fara a ka julaya o taabolo ka sabu maa t'i to bulon kelen kɔnɔ ka julaya lako bɛɛ dɔn Yusu k'a y'a sogo doni ka na Bamakɔ a furulen san 4 o kumana a nana n'a furumuso ye i k'a dɔn ale nalen ko a ye sigiyɔrɔ sɔrɔ min kɛ a nana ni furumuso ye o san 1 ye nin ye ko Kade MT ale ni Kade u b'u ka sigi la sigi jara hali wa Kade yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ale kɛra garisɛgɛtigi ye fɛn min ye cɛmanin kelen Ala y'o kalifaw la ka bɛn ni utu kalo 2021 san ye Yusu o kɔni i k'a dɔn yanni i k'a dɔn Kade ka sewa o la wa ayi ko a ka nisɔndiya ma bonya kosɛbɛ dɛ wa cɛ yɛrɛ kɛn bɛ k'a bila dakabana yɔrɔ min na ani damu min kɔnɔ nin si ma kɛ i k'a dɔn musolaka ye a nisɔndiya ko ye cɛ ɲɛ b'a la ni hɛrɛmugu bɛɛ kɛlen don i ye denkuranin sɔrɔla n bɛ ka kɔnɔw kɛ k'i fa bɛɛ lajɛlen labɔ n'o ye kado ye o n'a ta bɛ e ɲɛ danbɛ ntomin na o ɲɛ kumunden ko ntominkɔrɔ dajilen Yusu kumana k'ale ma foyi faamu nin na cɛ sɔrɔla ka gɛrɛ muso la ni k'a ɲininka a y'a bɛrɛ bɛrɛ sabu o fana ye sigi diya dɔ ye i k'a dɔn sigi diya y'o ye furumuso yɛrɛ
yɛrɛ a si bɛ a k'ale ale dɔgɔmuso ko o si de bɛ san 26 la bi ko nka dɔgɔmuso in bɔra du kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko kaba san 18 ko a taara Kɔnɔwari jamana la tunga fɛ k'o di kibaruya ma dɔn latigɛ nisɔndiya fɛn fɛn mana n'ale la n'ale miiri jiginna a dɔgɔmuso in ka ko la ale bɛ nisɔngoya k'o yɔrɔ dɔrɔn de don n'o tɛ ko baasi foyi wɛrɛ tɛ nin fɔlen furukɛ ye MT ko ko kumana an bɛ o ko kɛ cogo di a ko n'i kɔni y'a d'ale ma ba a ka d'ale a k'a dɔgɔmuso kibaruya sɔrɔ de hali n'a m'a ye ko kunnafoni tunden don bɛɛ lajɛlen na a hami kɔni b'ale la o kɛn bɛ ka diɲɛ yɛrɛ nisɔndiya bɛ tigɛ ale la o kumana MT ko ayiwa furumuso yɛrɛ ale ka kanu kama a n'a ka laadiriya n'a ka i k'a dɔn furumusoya kama ko ale na taa dɔgɔmuso ɲini Kɔnɔwari jamana la ni ala ka jɛ ko ni fɛɛrɛ sɔrɔla a la a na i k'a dɔn kana a muso kana o nisɔndiya n'o ye o na k'a nisɔndiya kun ye ni ɲɛkumu kun y'o ye ko ale bɛ taa i k'a dɔn a nɔfɛ a bɛ taa ɲini marisi kalo 2020 san na i b'a ye k'a fɔ MT a y'a sogo doni k'a dɔgɔkɛ dɔ wele k'o kana i k'a dɔn a ka julaya o kana ale jɔyɔrɔ fa o kana i janto a ka feerefɛnw na ni ka feere kɛ k'a bɛ taa nimɔgɔmuso ɲini i k'a dɔn MT a ye i k'a dɔn pankurun ta se b'a ye ka taa sin Kɔnɔwari jamana la ka nimɔgɔmuso ɲinini daminɛ malidenw ka kulu kamari yɔrɔ n'o ye koloni maliyɛni ye a taara olu ɲininka ka nimɔgɔmuso tɔgɔ n'a jamu fɔ k'a da tulu la k'a da jaba la Yusu a m'a ye ale tor'o la o munumunu salo kɔnɔ ani cɛnajan dɔ ye ɲɔgɔn ye o cɛnajan i k'a dɔn k'a fɔ o sina ka jarabi kɛ ka mugufura da ale la i kɔrɔ o jarabi mugufura min dara ale la a ko f'a k'o mugu de furakɛ koyi o kumana k'o de nana kɛ i k'a dɔn kolokolo ɲɔgɔn na ye kolokolo ɲɔgɔn na dun bɛ deli sinsin o kumana ko i k'a dɔn jarabi a kɛra i k'a dɔn fanfilama ye a donna MT yɛrɛ la dɛ MT a ɲinɛ n'a taa kun kɔ koyi a b'i ko Milimo taara dara ɲini États-Unis a ɲinɛ n'a kɔ cogo min u fa ye ale bila ka taa dara ɲini sadi ko badi ɲinana sobaw kɔ k'a sɔrɔ foro de feerela k'a bila ka taa ale selen ka gratte-ciel ye ale ɲinana dara a ko i b'i to o dɔw sanfɛ ka mɛlɛkɛw ka tebili kan mɛn ne debi kuma o tuma Yusu MT ale ni jɛnaja nana dorogo ɲɔgɔn na k'o kɛ kolokolo ɲɔgɔn na ye ka deli sinsin ka na kɛ jarabi fanfilama ye o kumana MT ale i k'a dɔn k'a fɔ munumunu salo bɛɛ kɛ a m'a nimɔgɔmuso ye nka taali ma goya MT la koyi sabu a ye ɲɛmɔgɔmuso sɔrɔ o ɲɛmɔgɔmuso ale kɔni seginna ka na Bamakɔ kalo 2 tɛmɛnen kɔ o kumana a tɛgɛlankolon nana furumuso o nisɔn ma se ka diya cogo si la sabu a dɔgɔmuso kibaruya ma sɔrɔ MT ye layidu to a ye a ko n t'a to tan koyi n bɛ segin ka taa tuguni ja dakun b'ale bolo i ka fara o kan Yusu k'a bɛ ko i k'a dɔn muso in k'a ye i k'a dɔn fasanjarabi a y'o o fura de kɛ i k'a dɔn MT la ka MT i k'a dɔn kanu k'o barika bonya n'a nana Zole da Bamakɔ yan dɔrɔn o y'a sɔrɔ a ye minɛnw cɛ ka taa Kɔnɔwari a mana na Zole da Bamakɔ a bɛ minɛnw cɛ ka taa Kɔnɔwari nin bɛɛ ye dɔgɔmuso ɲini ka dɔgɔmuso ɲini tɛ sen na a f'u ye placard k'a kɔnɔ wa a kɛra baara ye dɛ n'o karili kɔnɔ ka b'a banna koyi placard karili kɔnɔ o y'a bannen ye dɛ ani kɔtɛ sugu kerekete n'i y'o dun o kuma Yusu k'a ɲinana ale ɲinana mission kɔ o kumana nka taa ka segin bɛ sen na balimamuso t'i ye cɛ bɛ to taa ka segin na ten ka n'o kɛ i k'a dɔn jarabi kolo gɛlɛn ye o jarabi kolo gɛlɛn fana kɔnɔna la ko i k'a dɔn ale yɛrɛ ma ɲina balimamuso ye ɲinini ko kɔ wa a taa kunba i k'a dɔn Kɔnɔwari sisan o kɔni ye ɲamuso nɔfɛ taama ye fo ka taa se octobre kalo tile 22 ma 2021 san ko kanu nana ja k'a ja Kɔnɔwari kan npogotigi a yɛrɛ fana tigɛ ko ka ɲi koyi ko o fana nana i k'a dɔn jɔ kɔnɔna i k'a dɔn MT furumuso ta ye i k'a dɔn cɛmani ye ale ko nin ta kɛra musomani ye o kumana Kɔnɔwari gamuso fana jɔlen kɔnɔna ayiwa MT a ɲɛ b'a la k'a fɔ a selen yɔrɔ min ma a tɛ se ka dogo hɔrɔnya yɛrɛ ani bonya kama a nana furumuso lasigi i k'a dɔn gɛlɛya min y'a sɔrɔ a y'o ɲɛfɔ muso ye a y'a ɲɛfɔ muso ye muso ma kɛ ni gɛlɛya ye a ma kɛ ni k'a dɔn ko gɛlɛn ye muso ko ko n'i ye nin ko in jateminɛ ko ne nɔni bɛ nin na ne de ye bila nin wulikajɔ ni nin taama in na ne taara don nin ko in na Kɔnɔwari ne kun ka o ci tɛ e ni nin kun tɛna ɲɔgɔn dɔn jango a ka se nin yɔrɔ ma nka ko bɛ yɔrɔ min na n'a ma ɲɛ k'a kɛra tan ko ne yɛrɛ fana ye n jalaki sɔrɔ a ko la k'i t'a kɛ furu ye kelen ye o fana ma musa nin ye MT kade y'o fɔ a cɛ ye MT a ye muso in furu a y'a furu o kumana a kɔni bɛ Kɔnɔwari ye u bɛ taa ka segin ale bɛ to ka taa bɔ a ye o kumana min ye i k'a dɔn kade ye ale balimamuso ma ye bilen koyi ayiwa kɔni min ye i k'a dɔn a kɛra gɛlɛyaba ye a bolo fɛn min ye i k'a dɔn MT ye a nana laban ka mun kɛ juillet kalo tɛmɛnen i kɔrɔ
min ye k'a dɔn tile 20 dɛ a ko i k'a dɔn a furumuso ma n'o ye kade a ko kumana ale bɛna muso in ka silamɛ furu siri ni k'a ka i k'a dɔn mairie fana kɛ o kumana cogo min na a ko yɛrɛ bɛɛ bɛ se ka kɛ ko jɛlen ye o baaraw kɛra k'o ban ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan septembre kalo tile 16 tɛmɛnen 2022 san i k'a dɔn MT a ka Dakawana villa dɔ bɛ i k'a dɔn Falajɛ i k'a dɔn Damu da do koyi ko kumana a y'a kanu furumuso filanan kana fara fɔlɔ ka yen nɔ Yusu MT a taara furumuso nɔfɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn Daka ko nana kule nin don dɛ nɛgɛ ɲɛ 11 waati i b'a ye MT ani musokura nana ka na don du kɔnɔ yɔrɔ min ni Kade ɲɛ dara muso in kan Kade kulela yɔrɔ min muso fana kulela ten u fila bɛɛ jara o tuma mun de bɛ a bɛna f'i ye mun bɛ ko Daka nkalon t'a la nkalon t'a la dɛ Yusu ko muso fila de kulela ɲɔgɔn fɛ ka sin k'u bɛɛ yara ten MT a kɛra ko fa ka wuli a la kɔɲɔmuso ni muso fɔlɔ o bɛɛ yaralen ko nin bɛ mun ko fɔ nin na kɛ tere a bolila ka dɔgɔtɔrɔ min bɛ sigi a b'a sɔrɔ a jar'u fila bɛɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ min bɛ sigida la a y'o wele joona o nana ka na muso ninnu bɛɛ lajɛlen farikolo bɛɛ dala salo ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ k'u bɛɛ nana ɲɔgɔn ka fori ka na ɲama tigɛ u ɲama tigɛra waati min u y'u kari ɲɔgɔn na ka kasi de daminɛ sa ɲɛji bɛ suru u bɛ kasi u bɛ sanji jigi balimamanw don o de don jale taara min ɲini o don a taara nimɔgɔmuso min ɲini dɛ jaja nimɔgɔmuso yaasa soma si kana ale yɔrɔ dɔn kɔnɔ warisigi jan b'a kun fɛ a y'a a jamu yɛlɛma ka tɔgɔ yɛlɛma maa si t'a dɔn ni i k'a dɔn faso tɔgɔ ye ni faso ka tɔgɔ dalen ye balimamuso ye MT furumuso y'a bilasira ni tɔgɔ min ye o tɔgɔ si t'a la ko o kɛra sababu ye o kumana ko san 8 a b'a kun fɛ diɲɛ maa si t'a tɔgɔ dɔn a yɔrɔ dɔn jaja tɔgɔ yɛlɛmana jamu yɛlɛmana fɛn min ye k'a kun ye soma si kana ɲini k'a ye o kumana ko u nana ɲɛnatigɛ ɲɔgɔn y'u sɔrɔ a ɲɔgɔn na k'a kɛ kasi ye waati min na ni MT i k'a dɔn ale ye ɲininkali kɛ u ka sɔrɔ ka don ko la k'a ɲɛfɔ a yɛrɛ fana mulukura ye MT ale t'a dɔn a fari fara nka se tɛ a ko o kumana ale taara maa min ɲini k'o de ye nin ye wa ko awɔ k'o de ye nin ye ko ne dɔgɔmuso yɛrɛ de filɛ nin ye Yusu k'a kɔni kɛra i k'a dɔn fɛn dɔ ye sa gɛlɛyara nka min ye k'a dɔn ko ninnu fila si tɛna se ka labila sabu den sɔrɔla u fila bɛɛ fɛ u fila bɛɛ furulen don sariya yɛrɛ hukumu fana kɔnɔna la nka fili min ni o kɛra balimamuso ni n'o ye dɔgɔmuso ni ale ka fili dilannen don k'a bila kɔrɔmuso kɔni k'a ko bɛ kɛ cogo di ko an yɛrɛw k'a lajɛ ko nin kiri bɛ tigɛ cogo di Bakari ye ci dɔn an bɛɛ bolo bi Daka don dɛ an k'a to Daka maa t'a fɔ kari ni kɔni ne dɔw jaabi ni saraka jaabi dan ani garisɛgɛ jaabi dɔw jaabira dɛ saraka jaabi dan de a banna wa garisɛgɛ ja fana tɛ tɛmɛ a tɛ tɛmɛ hali n'a ma julaya kɛ hali n'a ma so ta bilen ko Marisi tɔnɔ de ye nin ye o ko Bakari Sakari y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ 26 mars kɔnɔ Yusu ka biro mɔrɔ yan'an ka bɔ min ye an bɛ 22 septembre a fêtera anw ka jamana ɲɛmaaw fɛ mɔrɔ a fêtera Mali fan caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Renouveau groupe Renouveau anw ma to kɔ min ye Musa Bugu Ntolanci kɛnɛ mɔrɔ min ye groupe Renouveau a baarakɛlaw cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba an ye an kanuba na anw nilimanaw wele mɔrɔ ani an ka seko tigilamaw min ye olu kɔni bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye ka na kɛnɛ kan mɔrɔ a kɛra bonya ni karama ye jama bɔra jama bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw bɔra Kati fa bɛɛ fɛ dɔw bɔra fo Selege maaw bɔra diɲɛ fa dɔw bɔra Segu ka na diɲɛ fa bɛɛ fɛ ka na a banna wa a ko a ma kɛ basi ye k'a na dɛsɛra wallahi o kumana min ye k'a dɔn Musa Bugu kan an b'u yɛrɛ fo an b'u fo k'u barikada k'a dugutigi fo k'u jatigi ɲuman ka alimami fo k'u jatigi ɲuman kamalenkuntigiw k'u jatigi musokuntigiw k'u jatigi ɲuman k'u bɛɛ fo politiki ɲɛmaaw k'u jatigi ɲuman a banna mɛrɛw k'u jatigi ɲuman a banna dibitew ka taa se minisiriw ma k'u bɛɛ jatigi ɲuman anw n'olu de bɛ ɲɔgɔn sunɔgɔ k'a mɛn a banna wa u y'a yira k'a fɔ ko anw y'olu ta ye an y'u dɔ ye a banna min ye a lamini fɛn fɛn nana Yusu gɛlɛya minnu ye maaw sɔrɔ jama ko tɛ taa gɛlɛya kɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o yafa deli kɛ maaw fɛ la a ma dabɔ o kama fiyewu nka n'i ye jama lajɛ i k'a dɔn maa tɛ se k'a ko bɛɛ lajɛlen sabati i n'a fɔ i ka laɲini ye min ye maa bɛ fɛn dɔ bolo da so fila masa de b'a latigɛ maa o maa ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ an b'o hakɛto ɲini y'o yafa ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ k'a ma dabɔ o kama a kun dabɔra nisɔndiya min kama o kɔni sɛbɛkɔrɔ fana kɛra minnu nana kɛnɛ minɛn fa an ye an b'u sɛbɛkɔrɔ fo dɔnkilidalaw ye dɔnkilidalaw ani k'a dɔn poyikɛlaw ka taa se piyeniw ma donsow min ye kɔrɔjuguw ye u n'u ka yabaraniw n ko bɛɛ de tun bɛ yan bɛɛ tun bɛ yen bɛɛ de tun bɛ yan Mali bɛɛ t'u
Moro anga nyema no Elhaji Margacen Dawe moro ale kale nga pumata aye foli anitane aya lase Musa Bukama ka yira ka fuko ni kene bay ne ko damne ne ikado awa nyina ta bena Musa Bukuma Margacen Daw ka fola ni ala sonama sigida bela jele damakakala shewre amse ka take yoro wara mali re fambe damakakala zagaru famba anja ire sawara mtake kidal wali minaka na yanja ni ko ngona yanja de apta ngona yanja nyo de fode manja antitare buru jagaru fomba mi amba fuka wali mondo ale tele directeur ka ma bele jelefu ma masira kereka wakula benjekulu commission d'organisation olu ko dans tout là we barapake sego dama yara kan aw nya do ka foko dumison bambulu mi bi se ga joro galabu show sabu ne ma ko re do na dumisen danya do abana dumisen galabu show le dama de bara nke foko ta kunche abana asuya koletigu ne daga sujuru tigu ka ta se a bela jele mamunu yere yoro labe bo ali drone mi mbe ame drone fu awo nyebarani merci nyebarani boro merci no boray mi albe fulila se anga nyama ma Antoine mi antara de mi nga dengununge na to da abala de ngoni de sekina ko muro amido ke ya rabbi alaka hinala alaka daro nema alaka fale shimala de yere fara kalande nga kiyama jodo ami ya rabbi fani bakale mani akula ami ni do alabitande ko nimin na tolikama abeti nimin na talikama muro ni ala e minga ore kai nyamare mali mani ale no de kala kalimani akufuru to fana no simoni re o alaka dem fale shimana alaka fale shimala o temane ko kuna foni bewa kuna foni mimbe batosika anfiere ba fode batosika anfiere voilà ibe batosika anfiere de batos voilà anfiere de batos ba fode ambe moto nun tamerila mengo miso mantage so esi so ka so ke nyefesi fly sanfe ne ka tama ko feseka ka korta ka damer ka tabalika mita ya dai nebe moto nuta signature be ke so ke jole yina Allah wanu klala batoma anamurange muta ku wile soka cortège de ban Suisse moro amurange Bare Traoré contrôleur de trésor comptable matière adjoint transit administratif direction générale du budget aleni awakado batoma kane nuba wole ko batoma Mariam Kane nuba wole ko batoma moro ale technicien groupe renouveau TV ani radio moro ni ala sonama confirmer.com abana voilà oui barata jani ndeta e chugorita octobre klem mugani saba lamba flani mugani fla moro minye baginda kana never wati ami nyon soro buta uteka da manala o wulara fesa 16h am ta misri la kata ke ngene ale ni awami ya abalomzo o fana ale ni Amadou Maiga ale ni Maram Kane nuba wole ko mayni o fana abalomzo olu fana tabeka o dongele abebeka merila bagine da never ma o 16h ameta misirila toute la journée à Kanena awai ambo de ke on va manger boire toute la journée à Kanena abana mbado sale barakola tike foyi nebe capitaine nushi de yimi nintara sogo soro enta fede avec la fois passée enta fede moro ola me fulla sanganu ba do ne la gaje ni tantia wajara nyamoy touré maram sise amba foka wali man do sanga ani wati no Fatma Fatmata Ali amba foka wali mano falaje maram mare tanti asu do ba nyugudu damba moro ale